barateli a cɛ ka ɲi a n'o ka ɲi i bɛ om nana ni hɛrɛ ye wa i bɛ om nana ni an dun ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est de la qualité ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est le numéro 1 sokɔnɔna la a bɛ manamana hali kɛnɛmana la a bɛ manamana kɛ u ka siman kɔ c'est recommandé u ka siman kɔ c'est de la qualité an di barateli ma cɛ ɲuman sɔngɔ dama tɛmɛ diya an di barateli ma telima wa da ka di trop so dɔw la lafiyara pɛntirikɛlaw lafiyara i bɛ om nana ni hɛrɛ ye maliyɛnw sɛbɛra an du intérieur indox an du extérieur exdox sɔngɔ dama tɛmɛ diya do ani siman kɔl a baara dɔ ka ɲi ne a bɛ ja teliya la a b'i ka so nuguya sɔngɔ dama tɛmɛ diya baara dɔ ka ɲi i bɛ om baara dɔ ka ɲi sokɔnɔ ta ni kɛnɛma ta a baara dɔ ka ɲi i bɛ om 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 i bɛ om. Tirak Sahel ka tɛmɛ ni ale ka projet min bɛ wele ko mara ni bɛn sinsinni olu ye faranga kalan sigi sen kan kajolokaw yɔrɔ ka ɲɛsin musolakaw ani sifinnamaw ma ka kɛɲɛ ni kɛlɛkunbɛ wulikajɔw ye aw bɛna Isa Sise ka ɲɛfɔli sɔrɔ o ko kan ni kunnafoniya ninnu senfɛ. Sigarɛti min tugu kɔrɔlen tɛmɛlen kɔfɛ sigarɛti dilan usines ko olu b'a la ka fɛɛrɛ kura wɛrɛw sigi sen kan n'a bɛ fɔ ma ko sigarɛti électronique ale ye fɛɛrɛ min bɛ kɛ sababu ye sigarɛti mina ale kana se ka bɔ a ka wulikajɔ in kɔnɔna na cogoya si la ko wa ko o ko in fana gɛlɛya dan tɛ kɛnɛya kan aw bɛna Umaru Sisoko ka ɲɛfɔli sɔrɔ o ko kan ni kunnafoniya ninnu senfɛ. An balimaw ni de an ka kunnafoni bakurunbaw ye ka kɛɲɛ ni bi juma ye o tɛ kalo tile 28 san 2026 an bɛna minnu walawalaw ye ni sisan da in na o kama an b'a fɔ ko aw bisimila a ka teleso mandi sanfɛla la ni o ye Advance TV i n'a fɔ an tun ye a fɔ aw ye cogo min na walasa ka kajolo musolakaw ani sifinnamaw olu dege kɛlɛ kunbɛ ale ni bɛn ni kelenya sinsinni na ONG Tirak Sahel ka kɛɲɛ ni ale ka projetba ye n'a bɛ fɔ ma ko sigida mara ni bɛn sinsinni olu ye dɔ fara kalan ta ka ɲɛsin kajolokaw ma a jirala k'a fɔ ko nin wulikajɔ in kun tɛ dɔwɛrɛ ye cogo min na bɛn ni kelenya a bɛ se ka sinsin wa ko nin ko in bɛɛ lajɛlen ye sira sɔrɔ ka kɛɲɛ ni Danemark jamana ale ka dɛmɛ sira dɔ ye n'a bɛ fɔ ma ko projet Famako Isa Sise ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a ko la. Kajolo musolakaw ka fara sifinnamaw kan olu ye tile 2 kalan sɔrɔ mun ye tali kɛ bɛn ni kelenya sinsinni la ale ni ka fɔɲɔgɔnkɔw olu natɔ kunbɛn min kɛ sababu ye ka bɛn sinsin sigida kɔnɔna na. An bɛ activité an b'a duurunan kɔnɔ projet yɛrɛ activité laban n'o o ye ka kɛlɛ sisa togo ani funufunu ɲɔgɔn kɔ ko o ɲɛfɔli kɛ walasi ka o kunbɛn a kana se ɲɛfɛ. Donc n'an bɔra yan bi an ka nali laban bɛna kɛ mun ye mɔgɔ 20 minnu taara yan mois de juillet kɔnɔ an bɛna olu outiller minnu bɛ ka dege baara la baara minnu b'a to u bɛ s'u yɛrɛ kɔrɔ u outiller tɛ dɔwɛrɛ ka baarakɛminɛn d'u ma u bɛ se ka baara k'u yɛrɛ cogo min na u kana siri mɔgɔ la n ko projet in kalo 10 baara de don. Ni wulikajɔ in senfɛ sigidadenw tilara ka kɛ kuluw ye mun kɛra sababu ye ka ɲɛfɔli caman k'u ye mun bɛ tali kɛ bɛn ni kelenya kɔni sinsinni la sigida kɔnɔna na. Anw siɲɛ fɔlɔ ye ka ni formation ɲɔgɔn sɔrɔ donc an nana an ye faamuyali min sɔrɔ a kɔnɔna na donc a kɛra kalan ye an bolo parce que an ye faamuyali kɔrɔ sɔrɔ an kɔni bɛ notion dɔw dɔn conflit foncier la mais an nana technique minnu sɔrɔ ne a bɛ kunbɛ cogo di. Vraiment tile 2 kalan in ne ye faamuyaliba sɔrɔ a la ka d'a kan hali n'a danna prise de parole ma jama la parce que kuma ma nɔgɔ bɛɛ tɛ se kuma jama la kuma la surtout ni acteur du changement ye donc a fusayala ne ma n y'o o processus dɔn ani plaidoyer ka ɲi ka kɛ cogo min na surtout ni ye jama ɲɛmɔgɔ ye plaidoyer bɛ kɛ cogo min na. Kajolo marabajɛkulu ka fɔ la bɛn ni kelenya sinsinli ale bɛ taa ni kumaɲɔgɔnya de ale ni bilasiraliw fo ka taa se bɛɛ lajɛlen sen donni na bɛn ɲinini na sigida kɔnɔna na. An bɛ foli di projet ma kosɛbɛ a ka thème na parce que jamana bɛ yɔrɔ min na bi a ma dogo mɔgɔ si la
ni projet dina ko bana kuma an ñong ci kana ñafol kan yo fenka mais ne conseil to mais min ni jama bela jenu fe an bela jenu an ga sawala an kan turma da ko se an kan lamanike Jolo ka fara Mali yɛrɛmara kafotɔ ka olu bɛɛ lajɛlen mako bɛ nin ɲɔgɔnna kalanw na walasa ka an ka fɔɲɔgɔnkɔw nataw olu kunbɛn ale ni ka bɛn ni kelenya sinsin jamana den kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ an ka sigidaw la. I n'a fɔ aw yɛrɛ y'a faamuya cogo min na Isa Sise ale ye wulikajɔ kɛ Lasana Kone o ye ala kali aw ye ni waati na kunnafoniya bɛ taa ɲɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ka tali kɛ sigarɛti ale mincogo kɔrɔlen na ko ni waati na sigarɛti mincogo kura wɛrɛ bɛ a bɛ fɔ ma ko sigarɛti électronique ale fɛnɛ ye fɛn min kɔni k'a kɔlɔlɔntan tɛ bunadamaden ka kɛnɛya ka barisabula Mali ka fara duniya dugutɔw kan ko olu bɛ wulikajɔw la ka se ka sigarɛti ale kɔlɔlɔw kɛlɛ Umar Sisoko ale ye wulikajɔ kɛ a ye mun sɔrɔ aw ni an ka jɛn k'o lajɛ. Sigarɛti ale ye fɛn ye min kɛlɛlen don diɲɛ kɔnɔ n'an ka jamana kɔnɔna na. Walasa ka se ka fɛɛrɛ kuraw sɔrɔ a feereli la, a dilanbagaw olu nana ni fɛn kura ye n'o bɛ wele ko PEFU walima sigarɛti électronique. Walasa ka se ka faamuyali sɔrɔ ni sigarɛti kofɔlen kɔlɔlɔ la, an wulila ka se kɛnɛya tigilamɔgɔw ma u ka ɲɛfɔli k'an ye danfara min bɛ ani sigarɛti tɔw cɛ. Sigarɛti ladege dɔw bɛ bi ni o jɛnsɛnlen don an ka sigidaw kɔnɔ n'u b'a fɔ a dɔw ma ko PEFU. Nka PEFU dɔrɔn tɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛw bɛ yen pour que lamɛnbagaw ni filɛlibagaw ka se ka PEFU faamu. PEFU ye sigarɛti modèle dɔ de ye, a électronique lama don, a shishalama don, a bɛ branché courant na. N'i y'a ye i b'a fɔ téléphone ou bien n'i y'a ye i b'a fɔ ko biki, a cɛ ka ɲi et puis a bɛ denmisɛnninw attirer kosɛbɛ. Industrie du tabac ka produit kuraw bɔlenw don mais a bɛ an fɛ a bɛ san dama dɔɔnin bɔ. Comme jateminɛw y'a jira k'a fɔ sigarɛti a kɔlɔlɔ ka bon ni mɔgɔ y'i den ye ka sigarɛti min i b'a bagabaga nka ninnu n'i y'a ye denmisɛnnin bolo i t'a dɔn k'a fɔ sigarɛti don o de y'a to denmisɛnninw caman bɛ a min u b'u to o mini fana de la parce que nicotine b'a la fɛn caman b'a kɔnɔ a bɛna kɛ nege ye u la don min na n'u ma se ka ale sɔrɔ o bɛ kɛ sababu ye u bɛ taa sigarɛti dɔ in san parce que wari fana ka nɔgɔn ni PEFU ta ye donc u b'o min a bɛ kɛ sababu ye u bɛ don sigarɛti min yɛrɛ la fo badabada donc an bɛ laɲini fɔlɔ kɛ ka taa denmisɛnninw yɔrɔ k'a jira u la PEFU sigarɛti ni si tɛ fɛn ɲuman ye u ka kɛnɛya ma a bɛ kɛ sababu ye k'u bana a bɛ kɛ sababu ye k'u ka kalan tiɲɛ a bɛ kɛ sababu ye k'u don sigarɛti min la o taalen ɲɛfɛ o bɛ taa o bɛ taa wolo mun na o ye fogofogo bon ani ninakili degun badabada o bɛ taa laban dusukunbanaw la o bɛ se ka taa laban bana wɛrɛw yɛrɛ la joli sira fɛ min bɛ se ka taa laban sentigɛ walima bolotigɛ la. An ye ɲininkali tɛngu sifinnaka dɔw ma minnu bɛ nin sigarɛti kura kofɔlen ninnu dɔn mais u yɛrɛ fana da sera a kɔlɔlɔw ma. Ale ye fɛn de ye bon shisha électrique de don fɛn min don vraiment c'est très très dangereux a ma y'an ka ɲɛnamaya ma hali dɔɔni ka sababu kɛ shisha min don ale a bɛ sisi de don a bɛ sama bon a bɛ charger i b'a min donc n'i y'a min a bɛ se ka kɔlɔlɔ se i ka ɲɛnamaya ma donc c'est pour cela que an ka faamaw yɛrɛ bɛ wuli ka jɔ caman na pour que ka se ka fɛn in bali a ka min a ka don bon shisha électronique dɔ de don ne kɔni hakilina no fɛn min don fɛn jugu don a bɛ se ka kɔlɔlɔ lase mɔgɔw ka ɲɛnamaya ma. Ka kɛɲɛ ni ladilikan ninnu ye a ka kan wulikajɔ ka sabati yalasa dankari ka kɛ ni sisimafɛn ninnu na walasa kɛnɛya ka sabati. Ayiwa kunnafoniya bɛ taa ɲɛ nin waati na an bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ kunkanko kibaruya la Mali senandolantan jagalatigɛ soba n'a bɛ FEMAFOOT ale ko fɔ ko olu ye u ka laadala kalo 3 ɲɔgɔn ye o sigi sen kan ni kunnafonidilaw ye Mazu Baba Sise ale kɔni nana ka ɲɛfɔli caman kɛ u ye baarabolo mun sigi sen kan ani u bɛna mun kɛ donna nataw la a ye o dantigɛw bɛɛ lajɛlen bɔ Isa Sise ale bɛ walawalali kɛ an ye a ko kan. Nin ye kalo 3 fɔlɔ conférence de presse ye min kun layidu tara Fédération Malienne de Football ale ɲɛmɔgɔ fɛ ka se ka kunnafonidilaw kunnafoniya u ka baaraw taabolo la. Mazu Baba Sise ye a ka kuma daminɛ ni fédération ka gafe kura ye min sɛbɛnni banna wa ko a tɛ mɛn maaw na bɔ a kalama. O kɔfɛ président a y'i sɔnni sigi juru ani yuruguyurugu minnu y'a to fédération ale tɛ ka se ka taa ɲɛ. O hokumu kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko commission sigira sen kan commission minnu bɛ o sɛgɛsɛgɛliw la. Monsieur Sise y'a jira k'a fɔ Mali dolantan ka taaɲɛ kɔnɔ u ye formation caman boloda arbitres b'o la entraîneurs b'o la dɔgɔtɔrɔw b'o la o n'a ɲɔgɔnna caman. Conférence kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ fɛnɛ dɛmɛbagaw caman sɔrɔla
minnu y'u kumakan di yalasa ka fema foot dɛmɛ mali dolantan ka taaniya la président ka kɔrɔfɔ kɔnɔ équipe nationale U17 minnu bena taa Sénégal CAN U17 qualification na ani minnu bena taa coupe du monde la équipe nationale U23 fo ka taa se équipe nationale U20 minnu bena IFOA CAN qualification o temps an fɛ yan nɔ Mali la wa musow ka championnat kura nin bɛɛ kuma kɛra kuma kɔnɔna la a jirala k'a fɔ ko fédération ale ni ligue président fɛnɛ ye sigi ka fɔ kɛ yalasa ka ɲɔgɔn faamuya o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ conférence kun cɛra ni AS jamanaw ka tɛgɛ di ɲɔgɔnma ma yalasa k'u ka candidature lase kafu ma u bɛ se ka CAN 2032 labɛn cogo min na ɲɔgɔn fɛ wa Mazu Baba y'a yira k'a fɔ nin ye nin siɲɛ fɔlɔ ye a tɛna k'a siɲɛ laban ye sabula fɛn caman wɛrɛ bɛ yen nɔ ka na ko ni Ala sɔnna ma fédération ani kunnafonidilaw bɛn'u sigi ka masala fɛn minnu kan. farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen an b'a ɲini aw fɛ a k'aw ɲɛmada Mamadu Jalo ale ka sɔrɔtaw kan min bɛ tali kɛ jamana kɔkanko kibaruyaw la an k'a lajɛ. kungo jeniba dɔ o kɛra Algérie dugu kɔnɔna la min kɔnɔna la maa 12 olu bɔnna o nin na o kɛra sababu ye Algérie jamana ɲɛma Abdelmadjid Tebboune ale ye tile 3 deuil national kɛ walasa ka tasibila kɛ ka ɲɛsin furew ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin tasuma in a wulila Algérie dugu fan caman fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jijel, Bejaïa ani Tizi Ouzou ale mara la maa caman olu bɔra u sigiyɔrɔ la ka sababu kɛ nin tasuma kofɔlen ye. République démocratique du Congo olu ye wulikajɔ sabati walasa ka se ka bolociba boloda ka ɲɛsi Ebola bana ale kɛlɛli ma an b'a ladɔnniya k'a fɔ nin baara ninnu donna u ka minisiri mun bɛ yen nɔ n'o sigilen don kɛnɛyakow ale ɲɛnabɔli ma nin wulikajɔ in a laɲini ne ka se ka fɛn min ye boloci ka baara daminɛ kɛnɛya tigilamɔgɔw la fo ka taa se maa minnu bɛ yen nɔ n'olu gɛrɛla banabagatɔw la an bɛ sanga min na ko sisan nɔ maa 5,700 a yirala k'a fɔ Ebola bana Kongo dugu kɔnɔna la wa maa 2,750 olu tanyana ka sababu kɛ Ebola bana ye. Espagne jamana kɔnɔna la marabolo min bɛ n'a bɛ wele Ceuta n'olu bɛ dancɛ bɔ u ni Maroc jamana cɛ wulikajɔw kɛra Maroc jamanaden dɔw fɛ ni ka taa o dugukolo kan o baara ninnu kɛra sababu ye fɛn min ye maa dɔw olu ye u ka nisɔngoya yira Espagne ale jamanadenw na k'a yira k'a fɔ fɛn min ye tungarankew u bɛ ka caya u ka dugu kɔnɔ o kama kunu u ye wulikajɔ dɔw sabati ni k'u ka dusumakasi yira o baara ninnu senfɛ u ni finitigilakaw u fɔra ɲɔgɔn kɔ min kɛra sababu ye ka se ka na ni karugɛra wale dɔw ye ka ɲɛsin ni maa kofɔlen ninnu ma an b'a ladɔnniya k'a fɔ Maroc jamana olu ye fɛɛrɛ kɛ ka se k'u ka jamanaden dɔw lasegin nka an bɛ don min na ko bi maa mun bɛ Espagne jamana kɔnɔ n'o ye Maroc ka ye o maa ka ca kosɛbɛ Ceuta duguladenw olu fɛnɛ y'u ka nisɔngoya yira ka sababu kɛ maa minnu nalen filɛ nin kɔgɔji sira fɛ u ka dugu kɔnɔna la a bannen tɛ u ma. Qatar ale minisiri mun sigilen don u ni jamana wɛrɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma n'ale ye Abderrahman Al Thani ye ale ye taama kɛ ka taa Iran dugu kɔnɔna la walasa ka taa a jɛɲɔgɔn kɛ ni k'olu kuma ɲɔgɔnya fɛɛrɛ bɛ se ka kɛ cogo min na sigika kumaw olu bɛ se ka sabati l'Amérique jamana ale ni Iran jamana ni ɲɔgɔn cɛ walasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ mankan min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la Iran jamana olu kɔni ma laseli kɛ nin taama in kan nka fɛn min ye Qatar ye olu y'a yira k'a fɔ laɲini mun bɛ olu da o de ye bɛn ani kereya sira ɲinini ye. Ayiwa i n'a fɔ aw yɛrɛ y'a faamuya cogo min na nin de bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la an b'a ɲini aw fɛ a ka to aw nɔ na sɔɔni aw ka jɛmukan mandi ni o ye Forum des idées Musa Sayon Kamara a n'a ka cɛdenw aw ni o bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ jamana kunnafoniyaw kan anw bɛ k'an bɛɛ da aw ye nin waati na k'a fɔ ko Ala k'an bɛɛ don a kun wɛrɛ kunnafoniya kura wɛrɛw kɛnɛ kan. Ibe om nanani wa ibe om nanani anduye nyogote nyogomanda andilula c'est de la qualité nyogote nyogomanda andilula c'est le numéro 1 sokononala abe mana halikene malala abe mana ke ukasimanko c'est recommandé ukasimanko c'est de la qualité andi paratelima chenyuma songo damatemedia andi paratelima Telima wa daka di tro So do na la fiera Pentiri ke la fiera Ibe om nanani hera Mali ho se vera
X-Doc, en du extérieur. X-Doc, rongo da matemedia do. Anisi mankol. Abara no kanyine. Abeja teliala. Abika so nuguya. Songo da matemedia. Bara no kanyi. Ibi umbara no kanyi. Sogo no tani kene mata. Abara